Bonsoir à tous, bienvenue sur Madi Kunafoli TV. Au bisimilay san kibaru kene kan. Comme an bola ka fo ene chogomina depuis an phase 1 na kamina le ni phase flana. O phase flana o de ni bi tanto follow an mega kuma klika siraleka. Bi amina kuma kaluka siraka. Aka sokolen to ana toujours ka sabu ke be bi ni yoro la ta soro bitai konona na. Ni follow maja mogo mogo la ami already alaka flana ya alako ja an bela jelena. Amina kuma de an do professeur Bama aka don fo ene amina kuma bi sa kibaru de ka san yelema san kurana kono koriru amina kuma ori kan bi akoso kolento na toujours anga dulu karamo ga bisimillah abedi atetu kola mo wa kene amba ana na nyoma sura an bituni o se yani nga kuma nga foli be bela jeli lame bagaje kulu che ani muso demsen ani mo koroba nga foli be bela jeli ko ni an sigilen tuguni san kibaro ya olu wala likola donc minnu b'an lajɛ la Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka foli bɛ u bɛɛ lajɛlen ka a dɔn k'a fɔ nin ye san kibaruya ye ni Ala sɔnna ma nin ye an siɲɛ filanan de ye salon an ye nin kɛ teleso in kɔnɔ yan nɔ Ala y'an si jɔ ka ɲinan kɔnɔ an bɛ k'a kɛ ɲinan tuguni san caman bɛ Ala bolo an bɛ Ala deli tuguni Ala ka san caman fara an si kan an ka se ka nin kɛ ka se ka lajɛbagaw k'u bilasira san o san ɲinan san kɔnɔna na toujours an ye i n'a fɔ y'a fɔ cogo min na an tilala tile ka sira kan kamasɔrɔ tile ja bɛ tile 33 kɛ buruju so 12 kɔnɔna na zodiaque yɛrɛ ka jate la donc ni an nana jate minɛ an bɛna ye k'a fɔ an ye o kɛ ka ban an ko kɔfɛ an bɛna tila ka na tɛmɛ ni kalo ka sira ye donc n'i y'a jate minɛ ale bɛ kuma ni san ye san o san ale bɛ kuma ni san ye ten cogo la donc ni base bɛna kɛ min ye bɛɛ lajɛlen de ka date san anew olu bɛna ta ni san ane ta la sisan nɔ i bangena san min kɔnɔna na donc ni o san fɔla e k'a dɔn k'a fɔ e bɛ ni san in kɔnɔna na kamasɔrɔ daba 12 minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ san mara ale ni nabiɲuman 12 minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ san mara donc an bɛna an da don o baganw na ani minnu b'a mara fana ani a sanw na donc bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i yɛrɛ ye cogoya min na san kibaruya kɔnɔna na a kana se ka pan mɔgɔw kunna cogoya min na donc an bɛ Ala deli san caman an b'o ɲini Ala fɛ an ka jɛ ka nin kɛ nin cogoya la quoi. Bi amina ɲininkali min ta yen wila i b'a dɔn cogo di k'i bɛ na ni daba ninnu ka san kɔnɔna ye i b'a dɔn cogo di i b'a dɔn cogo min na c'est à dire i bɛnna daba min ka san ma voilà bon comme nin fɛn ninnu datiw de b'a la maintenant dati ninnu an bɛna e bɛnna san min ma o sanw de bɛ fɔ sisan o daba fɔ maintenant ni i yɛrɛ sɔrɔ san min kɔnɔna na donc e bɛnna o daba ka san ma bon o la i b'a dɔn k'a fɔ ne bɛnna ni san in ma donc ne bɛ ni san in de kɔnɔ ne bɛ ni jɛkulu mɔgɔw de fɛ donc n bɛna tila ka olu fɔ komi an y'a yira k'a fɔ ɲinan san tile ka ɲɛ kan a nana bɛn ji ma kalo ka ɲɛ kan a nana bɛn ji ma nabi ɲuman min bɛ ni a bɛ san kalifanba la ni o ye Ibrahima ye Ibrahima ka san o de bɛ bɛn année 2023 ma n'an ko Ibrahima ka san n'an bɔla yen nɔ an bɛna tila k'a ye a bɛ bɛn daba min ma o de bɛ bɛn zonzani ma lapin ni dɔw ko lapin ni chinois yɛrɛ bɛ ale wele tunte o ye chinois kan ye o kɔrɔ de ye ko zonzani tunte donc o ye chinois ka tradition dɔw la dɔw b'a wele zonzani dɔw bɛ a kɛ jakuma ye nka n'i y'a jate minɛ jakuma ale ni zonzani u man jan ɲɔgɔn na dɔw ka tradition na olu b'a kɛ zonzani ye dɔw ta la olu b'a kɛ jakuma ye donc o jakuma ka san ni o ye Ibrahima ka san ye an bɛna an da don o de la donc ka se ka o walawala bɛɛ lajɛlen
ni yɔrɔ in na yan nɔ sani an ka taa ɲɛfɛ an ti kado dɔ di laturudalaw ma wa o bɛ sɔn ka jɔn ye kosɛbɛ ɲinan san kɔnɔ laturudalaw k'u hakili to a la kosɛbɛ kosɛbɛ taliki barikalen don ɲinan san kɔnɔna na Bayaro donc an bɛ se ka an da se olu fila ma ɲinan san kɔnɔna na u k'u hakili to a la kamasɔrɔ a b'i b'a fɔ taliki kelen pe Bayaro fɛ yen nɔ donc turabudalaw bɛ nin dɔn kosɛbɛ comme an tɛ turabudalaw ye donc nka turabudalaw bɛ nin dɔn taliki kelen pe Bayaro ka so kamasɔrɔ san kɔnɔna na an bɛ so naaninan kɔnɔ zodiac kɔnɔna na an bɛ so naaninan kɔnɔ ni an nana jateminɛ k'a ye o so naaninan kelen an bɛ o de fana kɔnɔ tile ka ɲɛ kan n'o ye lapin ka so ye donc lapin Ibrahima ka so turabuden min b'a tamasiyɛn fɔ o de bɛ bɛn kelen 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 awɔ kelen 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 donc o de bɛ Ibrahima fɔ dɔw b'a fɔ a ma ko ni turabudalaw ko taliki Ibrahima o taliki Ibrahima ale nana yɛrɛ sɔrɔ faso kɔnɔ ɲinan san kɔnɔna na ka bɛn 2023 ma n'a y'a yɛrɛ sɔrɔ faso kɔnɔna na a bɛ kuma ni fɛn jumɛn de ye a b'a yira k'a fɔ secret caché min bɛ yen nin yɔrɔ in na ni laturudalaw kan ka ɲini k'a faamu ka se ka baara kɛ n'a ye k'a dɔn mun de y'a kɛ a nafa bɛ se turabudalaw ma kosɛbɛ kosɛbɛ minnu b'a a ko in faamu turabu karamɔgɔw ko don olu bɛ nin yɔrɔ in faamu kosɛbɛ n'i y'a jateminɛ taliki ale ni Bayaro n'i ye ninnu gosi ɲɔgɔn na kamasɔrɔ laturu kɔnɔ Bayaro ka so o de bɛ ka na ɲinan mara nka dolo kɔnɔna na Ibrahima ka so o de bɛ ka na a mara bon kamasɔrɔ fɛn fila don i bɛna ye u bɔlen don ɲɔgɔn fɛ nka kelen tɛ kosɛbɛ dolo ni laturu donc n'i ye Bayaro ale ni taliki n'i y'a gosi ɲɔgɔn na o bɛ jaabi min dɔn laturudalaw bɛ o jaabi o bɔcogo dɔn donc o jaabi in dɛ u k'u hakili to o la kosɛbɛ kosɛbɛ u bɛna tamasiyɛn min d'i ma u k'u hakili to o la kosɛbɛ kosɛbɛ u ka baaraw la laturu baaraw la u k'u hakili to o la kosɛbɛ kosɛbɛ u ka kumaw fɔ cogoyaw la taliki ani Bayaro n'i y'u gosi ɲɔgɔn na o bɛna jaabi min d'i ma ɲinan san kɔnɔna na n'u sera ka nin dɔn a bɛ nafaba lase u ma ɲinan san kɔnɔna na donc fɛn fila a sabanan o dogolen don nka o bɔcogo kɛnɛ kan turabudalaw b'o dɔn donc u k'a fila gosi ɲɔgɔn na dɔrɔn o bɛna jaabi ye sɛgɛrɛ min bɛ yen n'a dogolen don o bɛna se ka o ye ka se ka a b'u dɛmɛ u ka baaraw la kosɛbɛ kosɛbɛ ɲinan san kɔnɔna na o ye kado belebeleba ye ka o di laturudalaw ma awɔ ɲininkali bɛ yen ɲininkali min bɛ yen o ye fɛn i b'a dɔn cogo di k'i bɛnna nin daba in ka san ma an bɛ o ɲininkali de kɔnɔna la sisan nɔ n'i bɛ se ka dɔɔni f'an ɲɛna o kan o kɔnɔna na kamasɔrɔ an bɛna daba ninnu bɛɛ ta kelen kelen ka se k'u ka sanw fɔ n'i y'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna na e b'o o san kɔnɔ donc o daba bɛ e mara o san bɛɛ kamasɔrɔ daba 12 in na a daba a fɔlɔfɔlɔ o ye zonzani ye o ye toto ye ara toto ale ka san o mana bɔ yen bifulu n'o ye ngetura ye o mana bɔ yen tigiri ni o ye waranikala ye o mana bɔ yen lapin zonzani dɔw yɛrɛ b'a kɛ jakuma ye o mana bɔ yen dragon o tɛ ale tɛ anw fɛ yan nɔ ale t'anw fɛ yan nɔ nka o n'a ta bɛɛ tradition dɔw fana na u bɛ fɛn wɛrɛ kɛ ka olu remplacer o mana bɔ yen serpent n'o ye o bɛnna Isa ka san ma i bɛna ye serpent o bɛna na 6e position na 8nan na i bɛna ye so n'o ye o bɛnna Isufu ka wagati ma Isufu ka wagati donc o fana bɛ yen nɔ o mana bɔ yen ba n'o ye Nuhu ka wagati ale fana o bɛ yen nɔ donc o mana bɔ yen gɔn n'o ye Lasana ka wagati ani Dununkɔrɔ n'o ye Usumani ka wagati ani wulu fo ka taa se lɛma
olu ka wagati donc an bɛna an da don a sanw bɛɛ la ka se ka san ta kelen kelen k'a fɔ lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali dɔ sɔrɔ a la cogoya min na ɲinan san kɔnɔna na donc an b'a daminɛ toto lera an b'a daminɛ toto ka san na n'an ko toto ni tubabukan na n'a bɛ wele ko ara chinois kan na ni a bɛ wele show o ye chinois kan ye kama sɔrɔ ni dɔnniya in a développé la Chine de kosɛbɛ donc o kama n'a ka d'an ye an bɛ se ka a fɔ a la hali n'an m'a fɔ chinois kan na nka o ye nin yɔrɔ in ye bonyamasegin ye kama sɔrɔ dɔnniya de don u ye sɛgɛn min kɛ u ka sɛgɛn fana kana kɛ fu ye a mana kɛ cogo cogo hali ni anw tɛ chinois kan fɔ donc an b'a fɔ u fana ka kan na show o ye zonzan o ye fɛngɛ ye o ye toto ye donc ale ka san kɔnɔna na a bɛnna san jumɛn de ma an b'a a daminɛ a sanw na fo ka na a bila an bɛ wagati min na mɔgɔ min bɛnna nin san in ma i k'i tulo ma da ka ɲɛ donc n'i b'a kɔnɔna na dɔrɔn o kɔrɔ e b'a kɔnɔna na o ka sanw bɛna kɛ cogoya di an bɛna o de fɔ donc e b'a a jate minɛ ne fɛ k'a sɔrɔ i m'a répété mais i b'a a lajɛ dɔrɔn ni ne panna i bɛ se k'a fɔ n panna n'o tɛ n'an panna dɔw ka san kunna an tɛna pan mɔgɔ si ta kunna bi n'ala sɔnna ma aw sɔgɔlen to an na toujours salon dɔw y'a lajɛ mɔgɔ caman y'a lajɛ n'olu ye parti min lajɛ alors que san ninnu a panpannen don n'i ye dɔ lamɛn dɔrɔn f'i ka taa a bɛɛ de lamɛn ni m'i ka san mɛn dɔ la f'i ka a lamɛn de k'a lamɛn fo ka taa bɛn ni i ta ye i y'a ye kamasɔrɔ an bɛ panpan sanw kunna ka na quoi an bɛ pan minnu kunna kɔfɛ an bɛ tila ka na olu fana fɔ mais n'i m'a mɛn o si la o kɔrɔ an panna mais ni dɔw ye kelen lamɛn dɔrɔn olu bolo ko an ye san bɛɛ fɔ ka ban quoi donc toto ka san an bɛna an da don o la o de b'a daminɛ 1900 1912 1924 1936 1948 1960 1972 1984 1996 2008 2020 donc nin ye toto ka san ye adama ka san nin ye o ye ni o ye toto ye u ka koɲɛw o bɛna kɛ cogo di 2023 kɔnɔna na ni an y'a jateminɛ an bɛna ye toto ale ni zonzani u bɛ jɛ fɛn dɔw la yɔrɔ dɔw la o ye fɛn jumɛn ye ala ka dan u ka dumuniw ma ma caman i bɛna ye u ka dumuniw ye kelen donc n'u ka dumuniw ye kelen ye i bɛna ye yɔrɔ dɔw la u bɛna bɛn ni ɲɔgɔn ye quoi o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ ni fɛn ninnu man jan ɲɔgɔn na o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ n'an ko an bɛ kuma fadenya kan dɔrɔn fadenya dɔ bɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ ɲinan san kɔnɔna na ɲinan san gɛlɛman don ka ɲɛsin totolakaw ma an bɔla ka san minnu fɔ san ninnu ka san bɛna kɛ cogo di ɲinan san kɔnɔna na ninnu bɛna wulikajɔ caman sabati ɲinan san kɔnɔna na u ka ɲinifɛnw nɔfɛ i b'a ye k'a fɔ u ka ko ɲɛtɔla a caman bɛ se ka tiɲɛ u bolo donc o kɔrɔ b'a jira baara bɛ ninnu bolo ɲinan san kɔnɔna na ninnu kɔnniya baga bɛna caya ɲinan san kɔnɔ i bɛna ye farigan minnu bɛ tali kɛ san camancɛ wagatiw o fariganw olu bɛ se ka ni mɔgɔ kofɔlen ninnu sɛgɛn donc ninnu kan k'u hakili to u yɛrɛ la kosɛbɛ farigan fana bɛ yen nɔ sumaya walew bɛ u ka ko kɔnɔna na ninnu k'u kɔlɔsi kosɛbɛ n'u ye projet kura dayɛlɛ projet kura dayɛlɛli la i bɛna ye u yɛrɛ bɛna se ka kɛ u yɛrɛ ma jugu ye donc o kɔrɔ b'a jira projet ninnu gɛlɛya bɛ a kɔnɔna na layidukan bɛna tɛmɛ ninnu ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ 2023 kɔnɔna na layidukan ninnu tɛna bɔ a sira ma i bɛna ye ninnu ka ko ɲɛtɔla u yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye k'aw ka ko ɲɛtɔla tiɲɛ bon i bɛna ye fana ninnu mana jate bɔ cogo o cogo san bɛ se ka nɔgɔya cogo o cogo u bolo i bɛna ye hali n'u ka jate ka ɲi a daminɛ na tagala ɲɛfɛ u ye jate min bɔ u bɛna ye u ka jate fu kɛ
donc a b'a yira k'a fɔ san ka girin ni mɔgɔ kofɔlen ninnu bolo ni o ye ara ye mɔgɔ minnu bɛnna adama ka wagati ma san ka girin ka ɲɛsin u ma san cɛmancɛ wɔɔrɔ wagatiw la kɛnɛya siraw olu ma sabati ni mɔgɔ kofɔlen ninnu bolo a b'a yira k'a fɔ ninnu kan k'u cɛsiri k'a daminɛ ni san daminɛna fo ka taa fɔ san laban na ninnu kan k'u cɛsiri wa u man ka ɲina u yɛrɛ kɔ kosɛbɛ u man ka ɲina u yɛrɛ kɔ fana quoi parce que ni u ɲinana u yɛrɛ kɔ u ka gɛlɛya tɔ bɛ juguya ɲinan san kɔnɔna na pour que ninnu ka lafiya u bɛ se ka mun de kɛ k'u tulo ci k'u ɲɛ ci ka tila ka kɛ baarakɛlaw ye o de bɛ se ka ninnu o de la san bɛ se ka tɛmɛ ninnu bolo nɔgɔya la dɔɔnin quoi n'u ye ni ninnu k'u bɛ bɛɛ lamɛn k'u b'a bɛɛ kɛ a ti ɲɛnabɔ u bolo ɲinan san kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ san giriman don ka ɲɛsin ara mɔgɔw ma ara mana bɔ yen an bɛ taa se jɛkulu jɔnniw de ma an bɛ taa se bifulu ma bifulu bamanankan na ale ye jumɛn ye an t'a kɛ getura ye getura ni ma fili kɔni o de don donc misi ka san an bɛna don o kɔnɔna na Idirisa n'o ye Idirisa ka san ye Idirisa ka san ni chinois b'a fɔ ale ma shoenyo voilà o ye ngetura ye bifulu ye chinois kan na donc e bɛ yɛlɛla o la i bɛ chinois kan mɛn n t'a mɛn dɛ n'a fɔla ko ni hao i b'a o kɔrɔ ye di o kɔrɔ ko k'i ni sɔgɔma ni hao i ni sɔgɔma maintenant n'e bɛ fɛ ka jaabi sisan i b'a fɔ ni hao ma mɛ ma dɔ fara a kan voilà ni hao ma ni wɔ donc ni ye chinois kan ye don wɛrɛ an bɛna tila ka an bɛ dɔɔnin k'o fɛ dɛ an bɛ sɔn ka émission kɛ chinois kan na an bɛ se k'o kɛ o ni ala sɔnna ma maintenant o fɔlen sisan nɔ o bɛ bɛn san min ma ni o ye Idirisa ka san ye an bɛna an da don o sanw de la sisan ka se ka o fɔ bɛɛ lajɛlen ka se ka o lamɛn ni e mɔgɔ min ye i yɛrɛ sɔrɔ ni san dɔw la kelen kɔnɔ o kɔrɔ b'a yira k'a fɔ e bɛnna Idirisa ka san ma an b'o daminɛ san jumɛn na an b'a daminɛ 1901 na ka taa 1925 na an bɛ taa 1913 Asetu ne y'a dabɔ a kama ka pan ne bolo n'an bɔra 1901 an bɛ taa 1913 la voilà donc o san bɛ daminɛ 1901 1913 1925 1937 1949 1961 1973 1985 1997 2009 2021 effectivement o don o ye misi ka san ye ni an b'a fɔ ko Idirisa ka san shoenyo o ye olu ka san ye an bɛna o kibaruya de fɔ misi n'i y'a jateminɛ ɲinan san kɔnɔna na misi ye daba ye ani zonzan i bɛ taa sɔrɔ fɔɲɔgɔnkɔ tɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ kamasɔrɔ ni fɔɲɔgɔnkɔ ko i bɛ tɛmɛ fɛn ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ taa sɔrɔ aw ye filan de aw ye kundamana kelen a caman na i bɛ taa sɔrɔ fadenya bɛ se ka tɛmɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ mais i b'a sɔrɔ o misi ni zonzan donc gɛlɛyaba tɛ yen nɔ donc o kɔrɔ b'a yira k'a fɔ ɲinan san kɔnɔna na misi ka san juguman tɛ ka ɲɛsin misi ma n'o ye bifululakaw ye Idirisa ka san mɔgɔw gɛlɛya tɛ yen nɔ nin ye san duman ye an bɛ se k'a fɔ san duman don ka ɲɛsin ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ma ninnu ye jɔyɔrɔ caman kɛ don tɛmɛnenw na n'u wulila k'a ɲɛnabɔ caman bɛna se ka ɲɛnabɔ a la u bɛ se k'u ka nimisiwasaw sɔrɔ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ni o ye misi ka mɔgɔw ye ɲinan ninnu bɛna projet kura minnu dayɛlɛ u bɛna baara kura minnu ta u bɛna se ka wasaw ani nimisiwasaw fɔ u ka baaraw kɔnɔnaw na ninnu ni mɔgɔ kuraw bɛna jɛ mɔgɔ kura minnu ni a bɛna kɛ sababu ye ka se ka bɛn tɛmɛ u ni bɛn bɛ se ka kɛ sababu ye u ka mɔgɔ kura ninnu bɛ se ka wasa lase u ma bɛn bɛ se ka sabati u ni ɲɔgɔn cɛ a mɔgɔ minnu bɛna furu kɛ ɲinan san kɔnɔna na
a caman na i bɛ taa sɔrɔ u n'u furu ɲɔgɔn bɛna ɲɔgɔn kan fɔ ɲinan san kɔnɔna na ɲinan san kɔnɔ ninnu sabalilen don kosɛbɛ wa baarakɛlaw fana don donc o b'a yira k'a fɔ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ninnu bolo k'a daminɛ san daminɛ fo san laban yɔrɔ wagati ni mɔgɔ kofɔlenw i bɛna ye k'a fɔ farigan min minnu na u bɛna se ka jigiya ɲuman sɔrɔ k'u ka fariganw k'olu furakɛ ɲinan san kɔnɔna na yani ɲinan san ka ban ninnu bɛna sababu ɲuman caman sɔrɔ mɔgɔw yɔrɔ la a b'a yira k'a fɔ san giriman tɛ ninnu bolo donc ni bifulu mɔgɔw n'u y'a mɛn donc o bɛ se ka nin fara u ka dɔnta kan k'a fɔ ko gɛlɛyaba tɛ yen nɔ nka u k'u cɛsiri u ka se ka baara kɛ dɔrɔn a dɔw la u bɛ min ɲinina u bɛna o ɲɛ sɔrɔ donc an mana bɔ G3 la an bɛna se sabanan de ma sisan o tamasiyɛn sabanan o bɛ bɛn jumɛn de ma o bɛ bɛn tigiri ma waraningala o bɛ bɛn tigiri ma ni dɔw b'a fɔ a ma ko waraningala waraningala ni chinois yɛrɛ b'ale wele lawuwo o ye chinois kan ye donc chinois bɛ ale wele o la o wagati an bɛna se olu ka wagati ma an bɛna daminɛ chinois ka san ni masa Solomana ka san 2022 n'o de kun bɛnna 2022 yɛrɛ ma sisan nɔ 2022 banna parce que ni wara fɔla dɔrɔn i hakili bɛ jigin mun na i hakili bɛ taa fɛn dɔ la fɔlɔ o ye wara ma nɔgɔ kungo kɔnɔ sogo tɔw cɛla a bɛ fariya ko fɔ n tɛ sɔn a b'o fana ko fɔ a bɛ force fana ko fɔ donc ni mɔgɔw force bɛ ni mɔgɔ ninnu na kosɛbɛ dusu bɛ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na kosɛbɛ kosɛbɛ o bɛna masa Solomana ka san mɔgɔw an b'a daminɛ 1902 1914 1926 1938 1950 1962 1974 1986 1998 2010 2022 donc nin kɛla mɔgɔ i bɛnna nin kɔnɔna na e bɛnna masa Solomana ka wagati ma kalo ka ɲɛ kan ni san in kɔnɔna na ninnu ka kibaruya a bɛ cogoya jumɛn ɲinan san kɔnɔna na ɲinan san kɔnɔ tigre ou bien an tɛ tigre de la awɔ an bɛ tigre de la voilà ɲinan san tɛ san girimanba ye san juguman fana tɛ ka ɲɛsin tigre mɔgɔw ma yɛlɛdaw ani wasaw olu bɛna kɛ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ye ɲinan san kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ san goman tɛ ka ɲɛsin ninnu fana ma a b'a yira k'a fɔ ɲinan san kɔnɔna na baaraɲɔgɔnya kuraw mɔgɔ kura yew baara kuraw olu bolo dalen don ni mɔgɔ ninnu fɛ ɲinan san kɔnɔna na wa minnu yɛrɛ ti baara la ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na a caman bɛ se ka na alhamdulilayi fɔ ɲinan san kɔnɔna na tigiri ka san duman don k'a daminɛ san daminɛ san daminɛ wagatinin yɛrɛ ka taa se janvier ni février ninnu wagatiw ma farigan wale dɔ bɛ se ka ninnu sɛgɛn farigan ninnu yɛrɛ tɛna kɛ farigan ye minnu bɛ se ka kɛ sababu ye k'u lada minnu bɛ se ka kɛ sababu ye sumaya bɛ se ka don u ka ko la san daminɛ dɔrɔn nka o mana tɛmɛ ka bɔ yen i bɛna ye ninnu kɔni ta bɛ kɛ wasa ye a ka ca la ninnu bɛna activité kura minnu daminɛ ɲɛtaga bɛ se ka sɔrɔ olu la a ka ca la mɔgɔ min bɛna fɔ k'i bɛna sira baare ninnu ɲɛ u ka ɲɛtaga siraw nɔfɛ i bɛna ye lagosi bɛ se ka taga i sɛgɛrɛ sira caman fɛ bon ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na mɔgɔ minnu yɛrɛ fana bɛna essayer k'a fɔ k'i bɛ ninnu lagosi ɲinan san kɔnɔna na 2023 i bɛna ye i bɛ se ka kɛ i yɛrɛ ma jugu ye o b'a yira k'a fɔ juguya lagosilen don ka ɲɛsin ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ma ɲinan san kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ ninnu fana kan ka kɛ mɔgɔ ye ɲinan san kɔnɔ minnu fana man ka saliya fiyewu n'u ma saliya yɛrɛ fiyewu kama sɔrɔ n'a fɔla ko san ka di la kuma caman i b'a ye saliya bɛna don i la ni o saliya nana don i la o jaabi ye min ye i b'o fana sɔrɔ e yɛrɛ b'o dɔn donc o b'a yira k'a fɔ ni ninnu ye wulila ka ko
k'a ɲɛɲini ɲɛtaga sira kan o bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ o la ɲinan san kɔnɔna na san daminɛ kɛnɛya siraw olu de sinsinnenba tɛ kosɛbɛ n'o tɛ n'a bɔr'o la wasaw ani kunkɔrɔta bɛ san tɔ kɔnɔna na ka ɲɛsin ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ma o ye tigiri ka san ye n'an ko waraninkala an mana bɔ waraninkala ka san na sisan an bɛna se santigi yɛrɛ ma ni o ye zonzani ka san ye zonzani ka san lapin nanzaraw ko ten nɔ ko lapin lapin ale maralen don n y'a f'i ye tuuti donc chinois kan na tuuti o ye zonzani ye an bɛ na ale ka datiw de fɔ maintenant n'ale ka datiw fɔla sisan mɔgɔ minnu b'u yɛrɛ sɔrɔ o dati in kɔnɔna na e bɛna zonzani ka san ma ka bɛn 2023 ma donc lapin ka san an b'o daminɛ 1903 1915 1927 1939 1951 1963 1975 1987 1999 2011 2023 2023 ni ye o kibaruya yɛrɛ fɔtɔ ye ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ta la olu ka san kibaruya a bɛna kɛ cogo di u bolo i bɛna ye ɲinan san bɛna ja ninnu na ninnu tellement que ɲinan san bɛna ja ninnu na fo ninnu bɛna ɲinan san négliger ka jala f'i ka négliger awɔ ɲinan san bɛna a bɛna bɔ i bɛna ye gɛlɛya caman tun bɛ yen nɔ minnu tun dɛsɛlen don ka ɲɛnabɔ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na i bɛna ye u ka gɛlɛya ninnu caman bɛna se ka ɲɛnabɔ ɲinan san kɔnɔ nka fɛn kelen min bɛna k'u la teriya kuraw olu bɛna sɔrɔ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu fɛ nka i bɛna ye saliya fana bɛna ninnu de minɛ ɲinan san kɔnɔna na saliya o ni négligence ne hakili la o man jan ɲɔgɔn na donc o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka ninnu ka ko caman de sumaya sanko man tɛ u bolo u ninkanko caman bɛ sabati ɲinan san kɔnɔna na minnu bɛ muso ɲini na u bɛ muso ɲumanw sɔrɔ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na minnu yɛrɛ bɛ cɛ ɲiniw na u bɛ se ka cɛw sɔrɔ ni san kofɔlen in kɔnɔna na nka ninnu k'u kɔlɔsi u kana saliya kamasɔrɔ ni ninnu saliyara a bɛ se ka gɛlɛya u bolo kɛnɛya sira o sinsinnen don ni mɔgɔ kofɔlen ninnu bolo k'a daminɛ san daminɛ fo ka taa se san laban yɔrɔ wagatiw ma nka i b'a ye hakilina filan caman de bɛna kɛ ninnu fana na ɲinan san kɔnɔna na u t'a dɔn u bɛna sira kelen min ta nka o n'a ta bɛɛ u k'u jija u ka sira kelen ta donc n'u ye sira kelen ta a ka ca la u mago bɛ jaabi min na u bɛna o sɔrɔ san kɔnɔna na ka bɛn 2023 ma donc san juguman tɛ wulikajɔ sanw don ani fana u kana ɲina u yɛrɛ kɔ o san don kamasɔrɔ jaabi ɲuman min ni u mago b'a la u bɛ se k'a sɔrɔ ka bɛn san laban yɔrɔ wagatiw ma o kɔfɛ an mana bɔ lapin na an bɛ taa yɔrɔ jumɛn sisan n'an bɔla lapin na an bɛna dragon na an bɛna dragon na ni Badara Ali ka san Badara Ali an bɛna an da se a annew ma bon an bɔra lapin na an ko nabi ɲuman min bɛ ka o mara o ye Ibrahima ye lapin dragon min bɛ ka o mara o de bɛ bɛn Badara Ali ma Badara Ali ka san ni o ye dragon ka san ye chinois ka kan na olu ko long donc o ni français ka surun dɛ o ni français ka surun ni ye parce que ni ye chinois ka sɛbɛnni jateminɛ u ka accent kɛcogo n'an ka accent kɛcogo tɛ kelen o français la n'i ko long o bɛ janya de fɔ donc long donc o fana ye o janya kelen de ye mais olu ka fɛngɛ bɛ sama donc o b'a bɔ français ta la n'o tɛ ani français long in yɛrɛ de ko don mais a kɔrɔw de tɛ kelen parce que a sɛbɛncogo bɛɛ kelen voilà mais samanan bɛ olu chinois ta la donc an bɛna se dragon ka san
o ye k'a daminɛ jumɛn na an bɛna daminɛ 1904 o tɛ 1904 1916 1928 1940 1952 1964 1976 1988 2000 2012 an bɛ dan ye ale bɛ da 2012 la o ye Dragon ka san ye mɔgɔ min bɛnna ni dɔ la kelen ma i k'a dɔn k'a fɔ e bɛnna Dragon ka wagati kɔnɔna na ni o ye Badara Ali ka wagati ye donc Badara Ali ka wagati an bɛna san bɛna kɛ cogo di Dragonakaw bolo i b'a ye tellement que san tɛmɛnenw na wagati tɛmɛnenw na ninnu ye gɛlɛya caman de sɔrɔ mɔgɔ caman mɔgɔw bɔla ninnu jigiyaw kɔrɔ i y'a faamu k'a sɔrɔ ka da a kan u yɛrɛ kɛcogo kan mɔgɔw yɛrɛ siranna ni mɔgɔ kofɔlen ninnu dɔw ɲɛ ka bɔ u jigiyaw kɔrɔ a kɛla sababu ye u ka ko caman gɛlɛyala baarakow b'olu la wariko kuma kow b'olu la Dragon mɔgɔw tulo bɛ na nin wagati in kɔnɔna na Dragon caman san caman tɛmɛna san minnu tɛmɛna dɛmɛ sumayala Dragon mɔgɔw yɔrɔ la nka ɲinan san kɔnɔna na san jugu tɛ ninnu bolo ninnu bɛ camancɛ de la quoi san dumanba tɛ san gomanba tɛ c'est-à-dire ninnu bɛ camancɛ la n'o ye Dragonakaw ye a b'a yira k'a fɔ Dragon ka hakili to a yɛrɛ la kosɛbɛ an ye san minnu fɔ mɔgɔ minnu bɔ y'u yɛrɛ ye san ninnu kɔnɔna na donc u k'u hakili to u yɛrɛ la san dumanba tɛ san gomanba fana ninnu bɛ camancɛ de la quoi c'est-à-dire que san mina tɛmɛ ninnu bolo a tɛna kɛ ni o si gɛlɛya ye bon ɲinan san kɔnɔna ni mɔgɔ kofɔlen ninnu u fana kan ka mun de kɛ ninnu fana man ka siri mɔgɔ la parce que ni a fɔla ko ɲinan san i bɛ camancɛ la o b'a yira ni keleku la i bɛ taa duguma donc olu kan k'u hakili to u yɛrɛ la u kana keleku donc u ko jigi da u yɛrɛbakun kan parce que n'i ko senkolaw ni san mɔgɔ ninnu a mɔgɔw n'i y'a ta mɔgɔ bɛ ninnu na u bɛ se ko la quoi u bɛ se ka ko dɔ kɛ u yɛrɛ ye quoi baara ka d'u ye o de bɛna kɛ sababu ye ka se ka Dragonakaw k'u bɔ ɲinan dekun kɔnɔna na parce que i b'a dɔn mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ san mana na cogo o cogo c'est-à-dire olu bɛ se ka minɛ cogo dɔ sɔrɔ a la hali n'a sɔrɔla san bɛ gɛlɛya u bolo i bɛ taa sɔrɔ olu yɛrɛ ka dali cogoya la ala fɛ i bɛ taa sɔrɔ u bɛ san minɛ cogo min na a tɛ gɛlɛya u bolo donc o ye Dragon ka san ye bon mun de la ninnu bɛ camancɛ la parce que gɛlɛya mana na se ninnu ma cogo o cogo u bɛ minɛ cogo dɔ sɔrɔ a la u bɛ kunbɛ cogo dɔ u bɛ cogoya dɔ sɔrɔ a la quoi ni mɔgɔ ninnu mɔgɔ dafalenw don parce que ni n ko n delila k'a f'i ye n ko mɔgɔ dafalen ani dafabali ani mɔgɔ tɔ n da delila ka se a ma bon i bɛna a ye mɔgɔ dafalen o de ye mɔgɔ ye yɔrɔ jan fɛ mɔgɔ min bɛ ko natɔ ye yɔrɔ jan fɛ mɔgɔ min bɛ ko natɔ ye n'a ko nana tuguni ka tila k'a kunbɛn a ka hakilina na walima a ka kalan kɛcogoya fɛ walima a fanga na i bɛ taa sɔrɔ a bɛ minɛ cogo sɔrɔ a la quoi a bɛ ko nata ye yɔrɔ jan fɛ a bɛ tila ka minɛ cogo sɔrɔ a la n'a ye dekun natɔ ye yɔrɔ jan fɛ a b'a ye yɔrɔ jan fɛ a bɛ tila ka minɛ cogo sɔrɔ a la ni dekun in nana fana dekun in tɛ kɛ sababu ye ka tɔɔrɔ lase ale yɛrɛ ma olu de ye mɔgɔ dafalenw ye minnu bɛ ko natɔ ye yɔrɔ jan fɛ ka tila k'a kunbɛn i y'a faamu bon mɔgɔ dafabali o ye mɔgɔ nasugu jumɛn ye mɔgɔ dafabali mɔgɔ min bɛ ko natɔ yɔrɔ jan fɛ ni solution foyi t'a bolo k'a kunbɛn o de ye mɔgɔ dafabali mɔgɔ dafabali a bɛ ko natɔ ye a b'a dɔn ko gɛlɛya bɛ nana hakilina foyi t'ale bolo fɛlɛ foyi t'ale bolo ka se k'a yɛrɛ bɔ dekun in kɔnɔna na fo dekun bɛna ta a tigɛ ma o de ye mɔgɔ dafalen ye mɔgɔ dafabali mɔgɔ tɔ i bɛna ye ale bɛ ko natɔ ye yɔrɔ jan fɛ ale tɛ ko natɔ ye yɔrɔ jan fɛ hali n'a ye ko natɔ ye yɔrɔ jan fɛ a tɛ ko natɔ yɔrɔ jan fɛ
a tɛ se k'a kunbɛn ni ko nana a tɛ se k'a yɛrɛ bɔ fana a flash solution t'ale bolo a flash solution t'a bolo o mɔgɔw bɛ yen nɔ o bɛ ko nata yɔrɔ jan fɛ solution t'u bolo k'a kunbɛn ko bɛ tila ka na tuguni ka tila ka na o ta o tigɛ ma tuguni solution foyi t'u bolo donc hali dɛmɛ sira fɛ olu de kan ka dɛmɛ o de la i bɛna ye k'a fɔ mɔgɔ dɔw ka dɛmɛ sababu bɛ bɔ mɔgɔ dɔw de la bon tellement que kow nana gɛlɛya ka juguyaw caya mɔgɔ si tɛ fɛ ka mɔgɔ si ɲɔgɔn dɛmɛ alors que an dun bɛ san min na n'i ye dɛmɛ kɛ i b'a tɔnɔ sɔrɔ 2023 dɛmɛ san don hinɛ san don dɛmɛ san don donc o mɔgɔ dafabali minnu bɛ yen nɔ mɔgɔ ala ye olu ka sɔrɔ de fana di mɔgɔ wɛrɛw ma mɔgɔ wɛrɛw minnu bɛ se ka olu fana lahinɛ parce que mɔgɔ dɔw bɛ yen n'i ye bɛɛ to a yɛrɛ ma dɔ dun wara b'a dun quoi effectivement i y'a ye dɛmɛ bɛ yen nɔ donc nin yɔrɔ in na i bɛna ye dɛmɛ o mɔgɔ modèle ninnu de kan ka dɛmɛ i y'a faamu mais a caman bɛ yen bi u dun wara y'o dun kamasɔrɔ u ma dɛmɛ bon a se bi u caman somɔgɔw ye fana k'u dɛmɛ sira dɔ fɛ mais juguya bolo ma u ma sɔn k'a kɛ bon olu de bɛ bɔ ka yaala fan caman fɛ fo ni sababu ɲumanw bɛ taa bɛn o y'a sɔrɔ u tigɛla sokɔnɔna yɛrɛ u yɛrɛ somɔgɔw minnu kan ka u dɛmɛ u yɛrɛ tɛ sokɔnɔna ko yɛrɛ la aw ka adamadenya ko olu bɛ teriya kuraw mɔgɔw de ɲinina sisan o de ye mɔgɔtɔ ye bon a caman fana na i b'a sɔrɔ dernière minute la u bɛ min ɲinina u bɛn'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛw fɛ quoi kamasɔrɔ dɛmɛ min ni mɔgɔ min kan k'a k'ale ye ni o tigi bɛ k'a kɛ a yɛrɛ sago ye a tigi bɛ k'a kɛ a yɛrɛ bolo ale ka cɛya don ale ka kodɔn de y'a to ale y'a sɔrɔ donc ale ta de don n ka sira tɛ saraka la n ka sira tɛ foyi la donc i bɛna ye dɛmɛ in bɛna yɛlɛma ka bɔ i bolo don dɔ o donni kama o y'a sɔrɔ i kan ka min dɛmɛ n'a ye n'i ma sɔn k'a tigi dɛmɛ n'a ye o y'a sɔrɔ o fana bɛ bolo wɛrɛ kan ka ban o bɛ ka commencer dɛmɛ in bɛ bɔ e bolo mɔgɔ min bɛ ka hinɛ ale la sisan min bɛna ale dɛmɛ sisan dɛmɛ in bɛ taa o bolo sira dɔ fɛ quoi a bɛ bɔ e bolo o ka nin yɔrɔ min bɛ e bolo dɛ o bɛ bɔ e bolo mɔgɔ min bɛ ka hinɛ la sisan a bɛ taa de fara o tigi ta de kan sisan nɔ o tigi de fana bɛna commencer sisan k'o mɔgɔtɔ in ka ɲɛ a ma maintenant sisan nɔ dɛmɛ in bɛ di o ma o fana de bɛ mɔgɔtɔ in la hinɛ sisan o tigi de bɛ kɛ i b'a fɔ intermédiaire e ta bɛ bɔ a la kamasɔrɔ a dila e ma dɔ de ka hakɛ don sisan k'a di e ma e kan ka o de hinɛ ni a ye e m'a kɛ maintenant a bɛ bɔ e bolo ani mɔgɔ min ka kan sisan a bɛ di o tigi ma tuguni o tigi bɛna hinɛ mɔgɔtɔ in na i y'a faamu o de la mɔgɔ caman ka sɔrɔ i b'a ye mɔgɔ caman bɛna sɔrɔ daminɛ u ka sɔrɔ bɛ jigin hali u bɛ misi ni fɛn bɛɛ faga solution t'a la fɛn dɔw bɛ yen nɔ fo mɔgɔw k'a ɲɛdɔn fo mɔgɔw k'a dɔn quoi ko sababu fo mɔgɔw k'a dɔn quoi i y'a faamu donc komi baro to o kɔnɔ mina ye kalan ni baro ninnu na jɛnatigɛ kow ka ca quoi o de la ne y'a fɔ hali n ko jɛnatigɛ ye bi b'a fɔ tɔmi biki tɔmi mɔgɔninfinw kan ka hinɛ ɲɔgɔn na mɔgɔ min nana yan nɔ ka taa ka bɔ yan nɔ an yɛrɛ bɛ na yan an bɛ taa an bɛ bɔ yan nɔ a bɛ ten tɔ bon n'a fɔra mɔgɔw tɛ hinɛ ɲɔgɔn na juguya bonyanen don ala ka nɔgɔya amina arabi an kun bɛ yɔrɔ jumɛn na dragon tɛ an kun bɛ dragon na ni mɔgɔw ninnu ye mɔgɔ dafalenw ye gɛlɛya natɔ ɲinan san kɔnɔ u bɛ se k'a kunbɛn n'u yɛrɛ ka hakilinaw ye ale ni n'u ka fɛɛlɛw ye o kɔrɔ b'a jira san tɛ san giriman ye ka ɲɛsin ninnu ma kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ɲinan san kɔnɔna na nka san laban yɔrɔ wagati o bɛ se k'u kɔlɔsi jumɛn de la o de bɛ tali kɛ kasaraw kan kasara min bɛ se ka tali kɛ accident ninnu wa o wagatinin yɛrɛ o ti wagati janba ye k'a fɔ k'u bɛna mɛn degun kɔnɔna na kasaraw non o ye san laban yɔrɔ wagatiw ye dɔrɔn 2023 kɔnɔna na o bɛ se k'u kɔlɔsi o la donc o yɔrɔnin ninnu ka girin ka ɲɛsin u ma n'o tɛ relation kuraw projet kuraw o mana daminɛ n'u ko u bɛ jɔ cogo cogo ninnu yɛrɛ bɛna se ka kɛ sababu ye ka hakilina kura dɔw ta ka se ka ko yɛlɛma ka bɛn u yɛrɛ ka degré ma o mɔgɔw don quoi donc nin ye dragon mɔgɔw ka san ye an bɛna se jɔnw ma sisan an bɛna se serpent ma sa ni
Idris Isa ka san Isa ka san an bɛna se o de ma sisan nɔ ni an bɛ chinois kan na Sha donc chinois kan na olu b'a wele Sha maintenant an bɛna a sanw de fɔ ka se ka bɛɛ lajɛlen ta fɔ I ye ni I yɛrɛ sɔrɔ san in kɔnɔna na donc I k'a dɔn k'a fɔ an bɛna kibaruya min fɔ o bɛ boli e kan Isa ka san a b'a daminɛ 1905 1917 1929 1941 1953 1965 1977 1987 1977 1989 2001 2013 an bɛ dan donc an bɛ dan 2013 la Saka san kɔnɔna na Saka san a san fana bɛna kɛ cogo di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu bolo ni I bɛnna ni sa ma I bɛna ye k'a fɔ I bɛnna Saka san ma I bɛnna Isa ka san ma ni san in kɔnɔ mɔgɔ minnu bangena ka bɛn ni san in dɔ ma ou bien ni san in dɔ la kelen ma fɔɲɔgɔnkɔ bɛ ninnu ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ɲinan san kɔnɔna na kamasɔrɔ n'i y'a jateminɛ yɔrɔ dɔw la zonzani ale ni sa yɔrɔ dɔw la o tɛ ɲɔgɔn kan fɔ n'u ka teriya fana ko a bɛ ja I b'a ye a bɛ ja ka dama tɛmɛ I y'a ye bon fɛn mun don u hakilina filaw u mana se ka croiser ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn minɛ I b'a fɔ mɔgɔ bɛɛ b'a fɔ cogo min na ninnu ye ɲɔgɔn minɛ bi ka di patikolonba fɛ jɛ a b'i b'a fɔ o cogoya quoi donc ɲinan san kɔnɔna na Saka san mankan san don ɲinan san kɔnɔ Saka san fɔɲɔgɔnkɔ sanw don ni mɔgɔ minnu ye furu kɛ ka ban u ko u se ka o muɲu u n'u furuɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ u ka se ka o muɲu u n'u baarakɛɲɔgɔnmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ wa minnu yɛrɛ fana bɛna furu kɛ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na kab'u ma ta fɔlɔ u ka muɲu ta u k'u jija ka muɲu ta ɲinan san in de ka tɛmɛ sa u ka se ka muɲu ɲinan san in kɔnɔna na quoi bon muso o muso cɛ o cɛ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na I b'a fɛ I ka furu ka sabati I muɲu 2023 in ka se ka tɛmɛ n'i b'a fɛ a ka sabati dɛ awɔ kamasɔrɔ a fɔla e ka ban ko mankan sanw don ɲɔgɔn farafarali sanw don ka ɲɛsin ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ma nka o n'a ta bɛɛ ninnu ka kɛnɛya bɛna kɛ bolofila ko ye quoi c'est à dire que wagati dɔw bɛna kɛ a la farigan a bɛ tila ka n'u yɛrɛ sɔrɔ wagati wɛrɛw bɛna na se tuguni san kɔnɔna na o farigan bɛ nɔgɔya o bɛ c'est à dire que farigan tɛna ninnu da k'u dɛsɛ quoi bon farigan fana bɛ u minɛ cogo min na farigan tɛ mɛn u la hali n'a kɛra kunkolodimi fɛn dɔ kɔni b'u minɛ fo ka taa san ban fɛn dɔ bɛ ninnu na hali n'a kɛra fatigue donc u k'u hakili to u yɛrɛ la nin yɔrɔ ninnu na kosɛbɛ kosɛbɛ projet kuraw olu sigili olu man di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na mun de la kamasɔrɔ olu ni mɔgɔ minnu yɛrɛ de bɛna baara kɛ dɛ o yɛrɛ de bɛna kɛ sababu ye ka ninnu caman ka ko tiɲɛ k'u dafiri donc u k'u hakili to u yɛrɛ la u k'u hakili to mɔgɔw fana na ɲinan san kɔnɔna na o ye sa ka san mɔgɔw ye n'an bɔra sa ka san na an bɛna cheval la ni o ye nanzaraw ko a ma ko cheval ni jɔnw ni chinois k'a ma ko ma chinois b'ale wele ko ma ale ka san o nana bɛn san mɔgɔ bɛna san minnu fɔ sisan nɔ mɔgɔ minnu man'u yɛrɛ sɔrɔ a kɔrɔ I k'a dɔn k'a fɔ e bɛnna so ka san ma so ka san a maralen don Yusufu ka san donc nin ye an dontɔ ye o kɔnɔna na ni nanzaraw ko cheval ni chinois ko ma o kɔnɔna na sisan o b'a daminɛ 1906 1918 1935
1918, 1930, 1942, 1954, 1966, 1978, 1990, 2002, 2014, Amidain. 2014, Anana Adain, Noé Baka, Noé Soga Sain, wa Samina Kechodi, Sandumandoa, Sandumantewa, Ubichamanche de la Wa, Ukala Yunutna Sabatiwa, Kiwaraj made na foye, no Sessan, Soga Sankonana. Aba Iraka for Soga Sankono, no Fanabi Chamanchela, Yafamu, Ube Chamanchela, Sante Bolo Juguman kan Ubolo, Ube Chamanchela, Sante Duman Fanaye Ubolo, Nunkanga Muneke ku Chesri, Kadamne San Damne, fo San Lavanyoro Wagatula. Nina Sankono, Kamasoro, Nunu bina fo bi Franyon kanke chugo, Iba Yerekele Bisagato do ala kwa. Umana Franyon kanke chugo, Yerekele Bisagato do ala. Ore Bisaga ke sawawi, Kanununka ko gela, kosebe ubolo, Umana fo kuba Franyon kan chugo, Iba Gela Bisagato na do ala, Ulu Yereti Yon fam. Kamasoro ni ya jate mine, so, aleni Zozani, ufana gelamantu ni nyonche ni ya jate mine dumuni aluka dumuni ubi dumuni mununke esige dumuni keleon yara do dumuni keleon te ko nga janyo kona abiseka ke mara chugo fe ibiseka daba do la mara kaseka dumuni kalite do dama ka deli ola abiseka ke osra note ute dumuni kelenke ne hakila zonzani aleni so ni so mo ka wale ay uku hakili tu yerla ni nunu fana nyina na u yera kodron u be jigiduma donc u be chamanche de la santé sangoma yo ubolo nunka kene ya fana san chamanche yera fana na nunka fargan de bisega na nunko c'est-à-dire que fargan munu mena na uma fargan nunti fargan juguma we mumena seka u kenye ka bo u ka barawla walma ka bo ninkan ko la donc san chamanche yoro wagatula o bina olu santi sira chama fe nyina san kono nana nunu ni mo munu mina je nyina san kono a chama fana ye mo na fama we unu mo kura de kodo o chama fana ye mo na fama we mo munu fana be se ka ke sababu ye ka kumorota la se uma o be se ka je ka ko labara nyongo fe cho ya mena donc o mo do kwa uno mo bina je ya famu nuno mo jela fuga suga ko kechola kamasro santi juma san juma ya kanye shuguma nu ya ese ko be ko dama teme femi ka ko karaba ibina ye ubi ku yera majuwe kamasro nunu mana akaraba chugo ubi chama chendela donc oba yira ka fo so mo ukana klonge nyina san konnana ukana fo fana ko be ko karaba ukana fo fana ko be damateme waleke kama soro nun ko be na ko karaba kata sra jugu fe walma ka ko kebal ke abita ko bolo da nyina san kono olu na nyon na o de bisaka ke sababu ka sangela nun bolo ka san yere bechen u bolo nga u be feni mina de no jombe ulade o ko chesiri ulabai munu yere fana ma femi soro no lu be ka nyini olu fana ka to o nyini na aka chala nyina san kono na ibi mi no fere ni mo soro ibi na do soro mi na se ka ibode kun konnana o ye so mo ka san donc amena bo cheval la c'est ça ameta jumena amena chevru la no e bakoroni nga san chevru nuhu ale ka san nuhu ka san amena andado nuhu ka sana ni o ye bakoroni atotola jume o bi wele chugo di chinois fi bakoroni nga san ni chinois wera ko bakoroni ma Shangyang o ye bakoroni chinois kana donc c'est ça o luka samna o de fo ça ni ire menina e ka donc afo e bena baka sandoma e mara e ka daba o bi ben bakoroni ma baka san nuhun ka sando o ye ale nuhun ka san
an b'ale daminɛ 1907 1919 1931 1943 1955 1967 1979 1991 2003 2015 an b'ale bila 2015 la o ye ba ka san ye ɲina ko bɛna kɛ cogoya di ba mɔgɔw bolo Asetu ba mɔgɔw ka san juguman tɛ o san duman yɛrɛ don an b'a fɔ ɲina ye ni mɔgɔ kofɔlen minnu fɔlen filɛ san duman don ka ɲɛsin ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ma ne yɛrɛ bɛ taa ba yɔrɔ la e bɛ taa ye ne ye Dragon ta fɔ i kun yɛlɛla dɔɔni sisan i taara ba ka yɔrɔ la n'a ka di yɔrɔ min na dɔrɔn ne bɛ taa yen o tuma n ka foli b'i yɛrɛ ye ba ka san goman tɛ ni mɔgɔ ninnu n'i y'a jate minɛ o ni kuma dɔ la zonzani a fana bɛ bin dun kuma dɔ la n'i y'a jate minɛ i bɛ taa sɔrɔ u ka dunfɛnw ye kelen nka fadenya tɛ u cɛ nka u bɛɛ fɛn kɛ kuma ye fana o b'a yira k'a fɔ ɲinan san kɔnɔna na ni ninnu ka jateminɛ barika bɛna bonya kosɛbɛ kosɛbɛ ɲinan san kɔnɔ wa u n'u ka hakili u bɛna hakili la baara hakili de bɛna se ka kɛ sababu ye ka se ka wasa yɛrɛ lase ninnu ma ka se ka ninnu ka ko caman sira de dayɛlɛ o b'a yira k'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ ka hakilinaw tuma caman ninnu tɛna na baara kɛ ni o ye ɲinan ninnu bɛna u jigi da u yɛrɛ bakun kan k'u jigi da u yɛrɛ ka hakiliw kan ninnu bɛna na fɛlɛ caman sɔrɔ ɲinan san kɔnɔna na u fana bɛ mɔgɔ dafalenw na ninnu fana bɛ se ka ko natɔ ye yɔrɔ jan fɛ ka kunbɛ cogo sɔrɔ a la ni mɔgɔ kofɔlen ninnu mɔgɔbaw b'u cɛla mɔgɔbaw bɔla u cɛla wa mɔgɔbaw don fana donc a mɔgɔ kofɔlen ninnu ɲinan san bɛ kɛ cogo min na k'a daminɛ san daminɛ na fo san laban na kɛnɛya siraw olu sabatilen don ninnu bolola la kɛnɛya siraw sabatilen don n'a fɔra kɛnɛya siraw sabatilen don Asetu i kɔni b'a dɔn i mana kɛ cogo cogo don dɔ kunkolodimi b'i minɛ mura t'i minɛ sɔgɔsɔgɔ t'i minɛ nka hakilima b'a faamu kɛnɛya siraw olu ka ɲi ka ɲɛsin ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ma ka tila ka a yira ninnu mɔgɔ kofɔlen ninnu na fana baara kura sanw don ni mɔgɔ kofɔlen ninnu bolo teriya duman sanw fana don ni mɔgɔ kofɔlen ninnu bolo san ti san juguman ye san giriman tɛ ka ɲɛsin ninnu ma wasa min ni o b'a ɲinina o bɛ se k'a sɔrɔ sira caman fɛ ɲinan san kɔnɔna na o ye ka ba mɔgɔw ka san ni ye o ye an mana bɔ yen n'an bɔla yen an bɛna sɛnji kɔnɔna la sɛnji ale ye jumɛn ale ye gɔn ye ale ye gɔn ye sinuwa kan na an b'ale wele cogo di sɛnji ale ye gɔn ye sinuwa kan na hɔwɛ awɔ o ye gɔn ye ni sinuwaw b'a wele hɔw donc an bɛna an da don olu ka tamasiyɛnw na sisan olu ka san na san kɔnɔ olu ka tamasiyɛn olu ka sanw bɛnna san min ma n'o ye Laasana ka san ye dɔw ko ko Lawusinɛ dɔw ko ten nɔ nka Laasinɛ ka san an bɛna an da don a sanw na sisan ka se ka o fɔ bɛɛ lajɛlen o san b'a daminɛ jumɛn na o b'a daminɛ 1908 1920 1932 1944 1956 1968 1980 1992 2004 2016 an bɛ dan ye 2016 la an bɛ dan ye donc Laasana ka san n'o ye gɔn ka san ye 2016 an bɔla ka o datiw de fɔ sisan mɔgɔw ye san in bɛna kɛ cogoya min na a bɛ ja wa a ti ja wa an bɛna an da se o de ma sisan ka se ka ni mɔgɔ kofɔlen ninnu bɔ fili la ɲinan san kɔnɔ ni an nana jate minɛ i bɛna ye n'an ye zonzani ta ka na gɔn ta yɔrɔ dɔw la hali duntaw la yɔrɔ dɔw la o bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ awɔ yɔrɔ dɔw la o bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn dunta kelen nɔfɛ donc o n'a ta bɛɛ
relation fitinin b'u ni ɲɔgɔn cɛ ni ninnu ko bi ja o bi ja kosɛbɛ n'u ko bi goya fana o bi goya kosɛbɛ nka o n'a ta bɛ 2023 gɔn ka san kɔnɔna na a man di gɔn na 2023 ye san giriman ye ka ɲɛsin gɔn ma kamasɔrɔ danayabaliya yɛrɛ bɛna kɛ sababu ye k'ale ka ko caman de lasumaya ni mɔgɔ ninnu u mana wuli ka se mɔgɔ min ma o kungo la ɲuman sira kan juguman sira kan o tigiw olu bɛna siga u la quoi an b'a fɔ sigana mɔgɔw suspects mɔgɔw bɛna ninnu minɛ sigana mɔgɔw ye bon hali n'u bi u ɲuman kɛ tɔlama a bɛ se ka kɛ mɔgɔw bolo juguman ye quoi ka sɔrɔ o tɛ fɛ ka dabɔ o kama ɲinan bɛ san bɛ kɛ ninnu bolo ten cogo la o de bɛna kɛ sababu ye u ni mɔgɔw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛla la ka se k'u ka kow gɛlɛya kosɛbɛ donc fo ninnu k'a faamu ɲinan san min bɛ dɔ la ka ban i k'i cɛsiri o de fɛ ɲinan san tɛ san duman ye ka ɲɛsin ninnu ma i bɛn'a sɔrɔ fɔɲɔgɔnkɔw ani ɲɔgɔn lafaamuyabaliyaw o bɛ ɲinan san kɔnɔ ka ɲɛsin ni mɔgɔ ninnu ma wa u man ka ko karaba quoi ninnu man ka ko karaba ɲinan san kɔnɔna na fariganw olu bɛ ninnu ka siraw kan kasara misɛnninw olu fana bɛ ninnu ka siraw kan kasaraw b'u ka siraw kan donc ɲɔgɔn lafaamuyabaliyaw olu bɛ ninnu ka siraw kan u b'u dusu ma ɲɔ ɲinan san kɔnɔ ni ninnu dusu bɔla dɔrɔn i b'a ye u ka ko tɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ sababu ye ka ko doze ka bɛn o yɛrɛ ma kosɛbɛ donc ɲinan san kɔnɔ a b'a fɔ dusu san tɛ gɔn ka mɔgɔw bolo jateminɛ san de don gɔn ka mɔgɔw bolo kamasɔrɔ gɛlɛya o gɛlɛya bɛ na i bɛ taa sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen ye épreuve dɔw de don ka se ka e yɛrɛ entraîner fɛn dɔ la ka don wagati dɔw nata kɔnɔ donc leçon de don leçon ninnu fana tɛna kɛ sababu ye leçon ninnu fana bɛna kɛ sababu ye olu bɛna se ka faamuya camanba de sɔrɔ ɲinan san kɔnɔna na farigan minnu bɛ cun c'est à dire que k'a daminɛ san daminɛ fo san laban yɔrɔ wagatiw la bana cunenw jugumanw b'a la fo ka taa se hali bana minnu bɛna ka tɛmɛ donc an b'a fɔ bana en général y'a ye bon projet kura bɛ minnu bolo ninnu na walima minnu bɛ baara la mɔgɔw bolo bon a caman n'u ka ɲɛmɔgɔw bɛna bila ɲɔgɔn na caman fana bɛna bila ka b'u ka baaraw la ni mɔgɔ kofɔlenw na mɔgɔw caman ka baara bɛna tiɲɛ quoi donc ninnu kan ka ɲinan kɛ jateminɛ san ye n'u bɛ se yɛrɛ u kan ka se ka kaye dɔ san ka se ka ko fɛnw sɛbɛn a la k'a jateminɛ kɔfɛ n'u nana so kɔnɔ ka to k'a kalan o bɛ se ka fɛn caman tɛmɛ u kan ɲinan san kɔnɔna na n'i ye olu ka san kibaruya ye ni an ko singe an mana bɔ yen an bɛ taa jɔnw na sisan n'an bɔla yen nɔ an bɛna coq la ni o ye sɛ ye chinois kan na an b'o wele cogo di coq kunti o de ye dununkɔrɔ ye chinois kan na donc i bɛna ye k'a fɔ sɛ kunti ni o bɛ bɛn Usumani ka wagati ma ne yɛrɛ tɔ man ka wagati a kɛra tɔgɔman fɔ o ye Usumani ka wagati ye dununkɔrɔw ka san nka ne m'a fɔ n bɛ dununkɔrɔ ka san na dɛ o ye n tɔma ka san ye ok n'o tɛ n yɛrɛ tɛ dununkɔrɔ ka san na e yɛrɛ tɛ dununkɔrɔ ka san na sinon n bɛna fɔ dɛ n k'a kan'o kɛ k'o ja o yɛrɛ la dɛ i m'a ye n laban bɛna to k'o de kɛ sisan ne bɛ kulu min na sisan ni san nana k'a bɛna juguya k'a bɛna girinya an ma sisan nɔ donc an b'a yɛlɛma cogo dɔw la k'a fili ka na an yɛrɛ ka côté la problème t'a la ne yɛlɛma yɔrɔ min o y'a sɔrɔ ne yɛrɛ b'i nɔfɛ parce que a ka di yɔrɔ min na dɔrɔn ne yɛrɛ bɛ taa yen de donc an bɛna se dununkɔrɔ ka san ma n'o ye Usumani ka wagatiw ye mɔgɔ min bɛnna nin san in kɔnɔna ma i k'a dɔn k'a fɔ e bɛnna Usumani ka san ma i bɛnna dununkɔrɔ ka san ma donc i bɛna ye k'a fɔ ale san b'a daminɛ 1909 1921 1933 1945 1957 1969 1981 1993 2005
2017 an b'ale bila 2017 la donc o nana bɛn Dunukɔrɔ ka san ma maintenant o kɔnɔna na olu fana ka san bɛna kɛ cogo di u bolo an ye signe fila rencontré sans signe fila minnu n'a fila bɛɛ goyala ka tugu ɲɔgɔn na Dunukɔrɔ fana ka san tɛ san duman ye ka ɲɛsin o ma kamasɔrɔ ni ma fili ni jate in kɔnɔna na olu ale ni zonzan bɛ ɲɔgɔn opposé yɛrɛ de ni ma fili u bɛ ɲɔgɔn opposé yɛrɛ de ɲinan san giriman don ka ɲɛsin ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ma minnu ka dati fɔla sisan ɲinan san kɔnɔna na u fana ka wulikajɔw bɛna caya kosɛbɛ kosɛbɛ mais par fini i bɛna ye jaabi ma sɔrɔ a la u bɛ wulikajɔ kɛ u b'a daminɛ jaabi tɛna sɔrɔ a la résultat foyi tɛna abouti a la o b'a yira k'a fɔ ninnu ka se ka lafiya layidukanw n'u y'a ye ko layidukan min ma bɔ a sira ma u k'a dɔn u k'u miiri nin kuma in na ko nin fɔla an ye san kibaru kɔnɔna na quoi ninnu ka layidukanw kumakan dumanw ninnu kulokɔrɔ duman caman de bɛna fɔ u ye mais i bɛna ye a tɛna na sabati ninnu fana bɛna u cɛsiri san daminɛ na fo ka taa fɔ san laban na wasa ni sɔrɔ kama garisɛgɛ ko ta fanfɛla la i b'a ye a tɛna u sago ye mɔgɔ kɔni mana kɛ cogo cogo i bɛ dɔɔnin sɔrɔ mais u b'a fɛ k'a fara ɲɔgɔn kan cogo min na k'a kɛ ka non i b'a ye a tɛ abouti wa ninnu k'u hakili to u yɛrɛ la u ka kasabi u kana to k'a mara u yɛrɛ bolo kɔrɔ kamasɔrɔ kasara bɛ se ka don a la u bolo kuma bɛɛ donc u b'u hakili to o yɔrɔ la nka fɛn min bɛ tali kɛ farigan yɔrɔ kan farigan kɛnɛya siraw olu fana jɛlen tɛ ka ɲɛsin ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ma kɛnɛya siraw olu jɛlen tɛ y'a ye mɔgɔ minnu bɛ examen kɛla ninnu mɔgɔ kofɔlen ninnu na u ko janto u yɛrɛ la 2023 kɔnɔna na examen ka girin ka ɲɛsin ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ma i bɛna ye mɔgɔ minnu yɛrɛ fana bɛ taa bɛna projet kuraw dayɛlɛ a kuma caman bɛ fɔ ni a abouti la a ti abouti a ti dayɛlɛ yɛrɛ walima ni ye i jagoya k'a dayɛlɛ i b'a ye i mago bɛ nafa min na olu bɛna gɛlɛya i bolo client ko problème fo ka taa se baarakɛɲɔgɔn problème ma i ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ninnu kana n'a fɔ k'u bɛna kow la forcer k'u ka ko diya mɔgɔw ye quoi donc i bɛna ye ɲina ninnu ka ko man bon mɔgɔw bolo i y'a faamu donc san bi o cogoya la ni mɔgɔ kofɔlen ninnu bolola la an ye san minnu fɔ sisan donc na an bɔla yen nɔ an bɛ taa jɔn ka san na sisan n'an bɔla yen nɔ an bɛna taa siyɛn na ni o ye wulu ye chinois kan na an b'o wele cogo di siyɛn n'an bɛ o wele tɔw voilà an bɛna wulu ka yɔrɔ la wulu ka wagati ni tɔw an bɛna se olu le ma sisan ni o ye Mamadu ka san ye ni an bɛna an da don ale la ale bɛ san min mara Chinois ka zodiaque kɔnɔna na kalo ka sira kan o san fɔlɔ o bɛ bɛn 1910 1922 1934 1946 1958 1970 1982 1994 2006 2018 an bɛ dan ye 2018 la chien ale ka san o bɛna kɛ cogo di u bolo ni an nana a jate minɛ an bɛna ye k'a fɔ ɲinan san teriya sanw don ni mɔgɔ kofɔlen ninnu bolo balimaya sanw don ni mɔgɔ kofɔlen ninnu bolo ni mɔgɔ kofɔlen ninnu wulikajɔ sanw don ni mɔgɔ kofɔlen ninnu bolo u bɛna ko caman daminɛ ka u ladɔnniya fana san kɔnɔ ninnu bɛ camancɛ la lagosi walew o bɛ se k'u ka ko caman de lasumaya mɔgɔw fɛ mɔgɔw bɛna ninnu fana lagosi nka i b'a ye o tɛna se k'u ka ko la sa k'u bila pétrin kɔnɔ quoi k'u
u bila u sen sabara kan kama sɔrɔ kuma caman na i bɛna ye ninnu bɛna lagosi sira caman fɛ nka baarakɛlaw don u bɛna baara minnu kɛ o tɔnɔw u b'olu sɔrɔ kɛnɛya siraw olu fana sinsinnen don ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ye a b'i b'a fɔ u bɛ camancɛ la san tɛ san dumanba ye u bolo san tɛ san dumanba ye u bolo i bɛna ye san gomanba fana tɛ quoi i y'a faamu donc o ye ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ye kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ni mɔgɔ kofɔlen ninnu bolo projet kuraw bi mɔgɔ minnu bolo u bɛ se k'u ka projet kuraw dayɛlɛ ka bɛn ni mɔgɔ ninnu u bɛ se ka a dayɛlɛ ani baara kuraw yɛrɛ fana baara kura sɔrɔw olu fana b'a la u bɛ se ka baara kuraw fana sɔrɔ ɲinan san kɔnɔna na baara minnu bɛ se ka nafa lase u ma ka wasa lase u ma yɛrɛ i y'a faamu n'an bɔra o kɔnɔ n'an bɔra yen an bɛna caution na an bɛna caution n'an b'a ale wele ko lait lait ka wagati an b'o wele chinois kana cogo di an b'o wele chu ni o ye lait ye donc an bɛna ye k'a fɔ Musa o san in ale bɛ o mara Musa ka san an bɛna an da don o de la a n'a mɔgɔw ka ko bɛna kɛ cogoya jumɛn na ɲinan san kɔnɔna na an b'o daminɛ 1911 1923 1947 1935 1911 1923 1935 1947 1959 1971 1983 1995 2007 2019 ne n bolo n ko fɛn tɛ ka suit n nana ye k'a fɔ a bɛ ka suit donc a bɛ ka suit o ye buruju so laban ye ni an ye date minnu fɔ tan année minnu fɔ tan buruju so laban ye nin ye donc an bɛna olu ka kibaruya bɛna kɛ cogo di an bɛna da se olu ma ɲinan san kɔnɔna na ɲinan san kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu o fana bɛna baara caman kɛ ninnu ka baara kɔrɔw de bɛna o nafa ɲinan san kɔnɔ ninnu ye jateminɛ dɔw kɛ don tɛmɛnenw na o bɛna o bila sen kan o bɛna nafa dɔ lase u ma u ye teri kɔrɔ dɔ sɔrɔ wagati dɔ la o teri kɔrɔ in o bɛna nafa dɔ lase u ma ninnu ka c'est à dire que jigiya sira kɔrɔw olu bɛna se ka ɲɛ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ma kosɛbɛ u fana bɛ camancɛ la ɲinan u bɛ camancɛ la u ka waleyaw bɛ se ka sabati kunkɔrɔtaw bɛ u ye sira caman kan hali minnu bɛ kalan na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na hakilijaw bɛna kɛ ninnu na ɲinan san kɔnɔna na kosɛbɛ i b'a ye k'a fɔ baara kuraw ale ni minnu tɛ baara la ka se ka baaraw sɔrɔ olu bɛna waleya kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ma mɔgɔ kura yew ɲinan san kɔnɔ fana o bɛna tila ka o fana ye fo ka taa se ninnu i bɛ taa sɔrɔ yɔrɔ ka di ninnu ye kosɛbɛ dugukolo ka di ninnu ye kosɛbɛ a caman na n'u ye u cɛsiri u ka dugukolo kow fɛ olu caman fana bɛ se ka ɲɛnabɔ ɲinan san kɔnɔna na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ɲinan san tɛ san goman ye n'o ye 2023 ye ɲinan san tɛ san goman ye ka ɲɛsin u ma u bɛ camancɛ la ɲinan san kɔnɔ donc kɛnɛya siraw yɛrɛ fana olu sabatilen don juguman tɛ o siraw fana kan nka u k'o kɔlɔsi kuma bɛɛ san laban na n'a fɔra k'i bɛ camancɛ la i man ka saliya de parce que i bɛ sira min kan n'i saliyara dɔrɔn ou bien ni i ye négligence dɔ ta donc mɔgɔ wɛrɛ bɛ se ka na i ka jɛ k'i bolo juru ye place ko place ɲini yɔrɔw ni fɛngɛw bɛɛ la donc une fois que n'u donna la ka ban u man ka saliya o ye ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ta ye quoi donc Asetu san kibaruya buruju so 12 tile ka kalo ka ɲɛ kan an bɔla ka o kibaruyaw de da bɛɛ lajɛlen tulo kan sisan nɔ nin ye san kibaruya ye donc an ye a daminɛ tile ka sira kan ka tila ka na kalo ka sira kan san kelen kɔnɔ donc ka tila ka na o san de ta sisan nɔ ka bɛɛ lajɛlen bila sira donc san bɛ cogo min na
bakurubala an bɛ se ka min fɔ a kan ɲinan san kɔnɔna na mɔgɔ si yɛrɛ de man ka saliya ɲinan san kɔnɔ ɲinan san kɔnɔ hinɛ bɛ yen cogo cogo ni mɔgɔ ma ɲɛ k'a bɛ hinɛ la a ka sɔrɔ i yɛrɛ bɛ ka dɔɔnin kɛ donc o bɛ se k'a to mɔgɔ bɛ hinɛ i la donc hinɛ bɛ yen cogo cogo ɲinan san kɔnɔna na hinɛ san don a b'a yira k'a fɔ mɔgɔw bɛna hinɛ ɲɔgɔn na cogo cogo nka a b'a yira i yɛrɛ k'i cɛsiri fana donc ka se ka dɔ kɛ donc i fana bɛ se ka dɛmɛ o sira kan quoi Asetu ni kun ye ɲinan san kibaruyaw ye siɲɛw bɔlen kɔ a la donc o kɔfɛ ɲininkali min bɛ i bolo i bɛ se ka o kɛ tamasiyɛn 12 olu de fɔlen filɛ nin ye sisan maintenant an bɛna don yɔrɔ min na sisan o de ye san kɔnɔ mɔgɔw kan ka saraka min bɔ ni o ye san sarakaw ye donc an bɛna an da se sarakaw de ma sisan san saraka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i tulo mada cogoya min na an bɛna san sarakaw de fɔ mɔgɔw ye a yiri o de bɛ bɛn baro ma yiri dɔ bɛ yen ko baro a bɛɛ jiri baro ngɔku jun sana ni ye musow de ta ye cɛw ma se cɛw ma fɔlɔ ko ni ye musow de ta ye muso bɛɛ k'a lamɛn cɛw fana bɛ se k'a lamɛn pour que ni muso bɛ yen nɔ mais min dɔgɔmuso bɛ yen balimamuso a bɛ se ka a lase o bɛɛ lajɛlen ma muso bɛɛ ka nin yɔrɔ in lamɛn ka ɲɛ voilà cɛw musow olu ta ye baro ye ngɔku jun a naaninan ye sana ye san lɛndi fɔlɔ ni o tɛmɛna i bɛ san lɛndi dɔ lajɛ tɛnɛn dɔ lajɛ i bɛ nin yiri ninnu kuru naani ɲini yiri ninnu kuru naani n'a y'i diya i bɛ mɔgɔ ci ka taa bɔ bon n'a y'i diya i bɛ taa san mais a ka bɔ ka bɛn lɛndi don 7h ni 8h furancɛ ma sɔgɔmada fɛ walima a ka bɔ ka bɛn 14h ni 15h furancɛ ma donc n'a y'i diya i bɛ mɔgɔ bila ka taa bɔ n'a y'i diya i yɛrɛ bɛ wuli i bɛ taa bɔ ten n'i ma se ka taa bɔ i bɛ taa san sugu la ka bɛn ni heure kofɔlen ninnu ma sɔgɔmada fɛ 7h ni 8h furancɛ ou bien 14h ni 15h furancɛ o ye muso ye bon cɛw olu bɛ sanan de bɔ a la olu b'a dan baro gɔku ale ni juma nin ye cɛw ta yɔrɔ ye voilà olu bɛ sana dɔrɔn de bɔ musow ta la olu bɛ sanan bɔ a la o la a bɛ kɛ yirikuru 3 ye furakuru 3 ye bon n'a ye ɲɛ a san cogo fɔ cogo min na lundi don 7h ni 8h furancɛ walima 14h ni 15h furancɛ donc ni mɔgɔ min bɛ fɛ k'a kɛ furakuru 7 ye k'a don bɛɛ cɛ ni muso bɛɛ ka se ka ko a la i bɛ se ka a kɛ 7 ye ni 3 la nka sanan o ka kɛ 2 dɔrɔn ye sanan ka kɛ 2 ye mais nin tɔ ninnu na i bɛ se k'olu kɛ k'a dafa ka se k'a dafa 7 la cogoya min na quoi ni cɛ ni muso b'a quoi déjà naani bi yan nɔ n'i ye sanan kɛ 2 ye kuru 2 bɛ kɛ 5 ye donc i bɛ yiri dɔw ta ninnu 2 la dɔrɔn k'a fara kan k'a dafa 7 la o y'a ye mun bɛ fɛ k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan so kɔnɔ cɛ ni muso bɛɛ k'i kɔ a la donc o bɛ bɛn san yiri ma o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna se nɛnɛdon i bɛ sɔ tasa 7 tobi i b'a ko dɛnɛ min na ayi n'i y'a ye n'i ye yiri in ko i sera ka yiri in ko i ma se ka yiri in ko donc a saraka kɔni fɔ la mais sɔ tobi in na sisan dɛnɛ fɔlɔ wa ou bien dɛnɛ i bɛ dɛnɛ dɔ ta kɔnɔ ayi voilà i bɛ ni i y'a danganiya kɛ e bɛ fɛ ka nin saraka in bɔ san kɔnɔ dɛnɛ dɔ lajɛ san kɔnɔna na i ka saraka in bɔ san daminɛ dɛnɛnw de la wa a ka ɲi quoi parce que o b'a sɔrɔ san ma daminɛ kosɛbɛ i bɛ sɔ san i b'a tobi i b'a kɛ tasa 7 ye i bɛ dɛsɛbaga i b'a di garibuw ou bien i bɛ denmisɛnninw wele a k'a dun so kɔnɔ n'a y'i diya yɛrɛ i b'o wele ka na so kɔnɔna na a b'a dun so kɔnɔ quoi voilà sɔ tasa 7 sɔ tasa 7 awɔ i k'a bɔ a ka bɛn tasa 7 ma awɔ a ka bɛn tasa 7 ma mais supposons que ni e ye tasa 7 in bɔ ni mɔgɔ nana sisan i bɛ se ka dɔ wɛrɛ bɔ kɔfɛ ka d'a ma
n'i ye sɔ tobi tasa 7 ɲini I k'a sigi ni mɔgɔ min bɛnna n'a ye o k'a dun ni min bɛnna n'a ye o k'a dun I ka taa mɔgɔw wele dumuni kɛlen kɔfɛ ni mɔgɔ min nana ko sɔ a fɔ ko sɔ banna ou bien e bɛna a fɔla ko tasa 7 I ye tasa 7 bɔ mɔgɔw nana tasa 7 dun o mɔgɔ wɛrɛ nana kɔfɛ ni o yɛrɛ ko k'ale nana sɔ dun de la I b'a fɔ a mana joona kɛ wara faamuya a mana bɔ o la sisan an bɛna se safinɛ safinɛ yɛrɛ a ko bɛ kɛ cogo di ale bɛ utiliser cogo min na I ka dɔɔni fɔ an y'o la parce que sisan n'i ye a jate minɛ san yiriko ninnu I bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ jamana jan dɔw la olu ka san yiriko bɛ gɛlɛya dɔw fana bɛ hali Mali la yan u b'a fɔ k'u ka yiriko ma nɔgɔ donc an ye min kɛ nin ɲinini na ni o ye safinɛ ye sisan an ye sin kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ka safinɛ dilan k'a bɛɛ parfum k'a la fɛn minnu kan ka kala k'olu kala bon a kun y'an la retardé kama sɔrɔ sin damadɔ kun bɛ yen nɔ olu ka parfum kun ma sɔrɔ parce que n yɛrɛ kun ko ni en tant que olu ma sɔrɔ n ko ma da la ni mina safinɛ ko in don a la bilen voilà y'a kɛ an y'a ɲini an y'a sɔrɔ donc a safinɛw dilanna ka ban sin kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ka safinɛ ni yiri ko ka gɛlɛ I ma ko yiri in k'a ka gɛlɛ I ma a sɔrɔ ka gɛlɛ I ma ni safinɛ b'i bolo san kɔnɔ ka to k'i ko a la a ka ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ a bɛ yiri in yɛrɛ fana remplacer a ka ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ I y'a faamu donc a nafa ka bon parce que fɛngɛ minnu bɛ sababu jugu minnu bɛ san nɔfɛ a bɛ se k'i kisi olu ma kosɛbɛ safinɛ in yɛrɛ dilanna ni o hokumu de ye quoi sababu jugu minnu bɛ san kɔnɔna na ka se k'i tanga k'i kisi olu ma donc a safinɛ si kasa tɛ kelen a si couleur fana tɛ kelen couleur bɔlen don ɲɔgɔn kɔrɔ fana bele taw bɛ ka bele ka parfum kala kɛfɛ minnu kan ka kala k'olu kala bele kama toro mɔgɔw ta bɛ yen nɔ cancer mɔgɔw ta bɛ yen gémeaux mɔgɔw ta bɛ yen nɔ vierge ta bɛ yen ainsi de suite donc a bɛɛ ka parfum de kelen don a la mais ni mɔgɔ min bɛ safinɛ in kɔ I b'a sɔrɔ cogo di n'i bɛ safinɛ in kɔ dɔrɔn I bɛ n wele n ka numéro la I bɛ numéro bila 73 35 28 89 voilà I mɔgɔ n'i mago bɛ safinɛ na n'i ye numéro in kɔngɔ dɔrɔn o b'a sɔrɔ joona voilà donc ni a kan ka taa cogo min na n'i ye n wele cogo min na an b'o kuma kɛ I y'a faamu min yɛrɛ tun bɛ yen nɔ o yɛrɛ banna ka ban parce que kura de fana bɛ ka dilan sinon min tun bɛ yen nɔ o fɛngɛnna ka ban d'accord donc après ça an bɛna ɲininkali min kɛ n la san kibaru lajɛli ko bɛ cogo di parce que nin min fɔla tantɔ bɛɛ I ta sɔrɔ a kɔnɔna na mais mɔgɔ dɔw bɛ yen olu bɛ se ka weleli kɛ ou bien ka ɲininkali kɛ u yɛrɛ kelen ta la o ko bɛ cogo di awɔ salon an y'a kɛ ɲinan fana an bɛ ka kɛ san kibaru lajɛli ni an ye san kibaru lajɛ ka ban ni e b'a fɛ I kelen ta o de dɔn donc olu daminɛna mɔgɔ caman y'a ta sɔrɔ yɛrɛ ka ban mɔgɔ caman y'a taw sɔrɔ ka ban mais halisa an b'a kan enregistrement ninnu kɛ ka di bɛɛ bɛ se k'a sɔrɔ cogoya min na I y'a faamu a ta k'a nafa sɔrɔ cogoya min na donc o tɛ dɔwɛrɛ ye o baara bɛ kɛ ni date de ye date ni mois ni année de naissance ni olu sɔrɔla sisan nɔ an b'a lajɛ san kɔnɔna na kalo duman minnu ka di I la an b'o kalo bɛɛ woloma k'o fɔ I ye kalo min yɛrɛ fana bɛ yen nɔ ni o ti kalo duman ye an b'o fana fɔ I ye nka kalo kelen kelenna bɛɛ k'a daminɛ janvier la ka taa bila fo décembre la don k'a daminɛ janvier la don min ka di I la kɔnɔna na an b'o don bɛɛ tɔmɔ k'o bɛɛ f'i ye février kɔnɔ don ka di I la an b'olu fana bɛɛ tɔmɔ k'o bɛɛ f'i ye fo ka taa se décembre ma san kibaru dɔɔni na c'est à dire a tɛ tɛmɛ nin kan quoi k'i ka kalo bɛɛ ta k'a bɛɛ f'i ye o de la salon mɔgɔ fɛn fɛn y'a kɛ ne t'a mɔgɔ dɔ dɔn fɔlɔ bon min b'a fɔ ko dɔw camanba de ye n wele parce que ko mana kɛ cogo cogo I b'a sɔrɔ dɔw t'i wele mɔgɔ min ye n wele mɔgɔ min m'an wele k'a fɔ ko a ma faamuya sɔrɔ ou bien a bɛ tan bon hakili t'a mɔgɔ la n y'a envoyé fɛn fɛn ma bɛɛ ye weleli kɛ k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko n y'a fɔ cogo minnu na a bɛ nin cogoya in na tan nɔ k'olu ka san kɛla nin cogoya in na tan nɔ sɛbɛntiyali la u ye n wele u ye sɛbɛntiyaliw kɛ
yaye dɔw yɛrɛ y'a sɔrɔ dɔrɔn bon dɔw kun ko ko san ne y'a fɔ a bɛ nin cogoya in na tan mais k'u b'a jateminɛ u y'a jateminɛ san banna u ye n wele dɔw yɛrɛ ye n wele ni yɛlɛ de ko i ma n dɔn wa ko salon ne kun ye san fɛngɛ lajɛli kɛ i fɛ i ye dati minnu fɛngɛ tiɲɛ yɛrɛ la ne ye calendrier yɛrɛ de ɲini a kama parce que n tɛ calendrier ko dɔn calendrier bi ne fɛ yen nɔ n bɛ se ka san kɛ n t'a lajɛ bon n ye calendrier de ɲini a kama k'an hakili to dati ninnu na k'an ka fɛnw kɛ ka bɛn n'a ye fana ɲinan fana ale continue ko ka a fɛngɛ a ye o ɲɔgɔnna caman quoi donc a nafa ka bon ne b'a a fɛngɛ k'a d'i ma cogo min na a tɛ tɛmɛ nin kan quoi ya conseil jumɛn b'i bolo ka sin lamɛnnibagaw ma sisan an b'a fɔ dɔrɔn ɲinan san kɔnɔna na bon bɛɛ lajɛlen ka se ka muɲu parce que ɲinan san tɛ san mɔgɔ caman bɛ camancɛ la quoi jɛkulu caman kunda mɔgɔw bɛ camancɛ la donc a bɛ a yira k'a fɔ mɔgɔw ka baara san de don a mana fɔ hinɛ san dɔ cogo cogo baara san de don parce que mɔgɔ nifin n'i bɛ camancɛ la n'i tulonkɛ la i bɛ keleku san an t'a fɔ ko san juguman don a san ka di kamasɔrɔ an kumana ni ji ka san généralement i bɛ taa sɔrɔ n'i y'a jateminɛ kalo ka ɲɛ ka tile ka ɲɛ ka bɛɛ kana bɛn ji ma tan nɔ i b'a sɔrɔ olu tɛ san gomanw ye quoi ka ɲɛsin mɔgɔw ma hinɛw bɛna bonya mɔgɔw bɛna se ka ɲɔgɔn mankutu quoi mankutu i y'a ye k'a sɔrɔ ko dɔ bɛ se ka na dilan teriya kɔnɔna na k'a sɔrɔ a ma kɛ ni mankan ye siraw ni fɛngɛw ye donc olu de ye ɲinan san ko ye donc bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i dusu faga ka se ka lamɛnni kɛ n'i dusu bonyana ɲinan san kɔnɔna na ɲinan san nɛɛma a hɛrɛ e tɛ fɛn sɔrɔ a la bon i ka ko filanan jate filanan ka mɔgɔw dɛmɛ n'i sera ka mɔgɔw dɛmɛ ɲinan san kɔnɔna na i se yɛrɛ la mɔgɔ dɛmɛ quoi ɲinan san kɔnɔ i tɛ nimisa la fiyewu i y'a faamu ɲɔgɔn dɛmɛ ka ɲi ɲinan san kɔnɔna na kosɛbɛ kosɛbɛ donc o de ye dakuru ɲɛ dama damani ye ka se ka o fɔ bɛɛ lajɛlen ye donc i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na yiriko in na ni mɔgɔ min ma se ka yiri in sɔrɔ nin safinɛ n'i y'a sɔrɔ a bɛɛ ye kelen a b'i b'a fɔ i ye yiri in fana sɔrɔ i y'a faamu donc sɔko in fana lɛndi donya dɔ fɛ ka se ka nin sɔ in bɔ k'a tobi k'a kɛ tasa 7 ye k'a di mɔgɔw wele mɔgɔw k'a dun o de ye o de bɛ bɛn a saraka de ma donc an b'a fɔ o la san ye ala ka tɛmɛ ni hɛrɛ ye ala ka tɛmɛ an kan an bɛ hɛrɛ min ɲinina an ka ala ka d'an ma ala ka cɛ ti minnu bolo ala ka cɛ nɔgɔya olu ye muso ti minnu bolo ala ka muso nɔgɔya olu fana ye ko yɛrɛ laban ye nafolo ko min ye ala ka nafolo fana caman sira dayɛlɛ ka bana juguw n'a kasaraw n'a sababu juguw ka yɔrɔ janya ka bɔ an na 2022 gɛlɛyala cogo min na ala kana 2023 kɛ ten Mali kunnafoni jabaranin lamɛnbagaw ni kun ye san kibaru ye k'o d'aw ma prévision de l'année 2023 maa dɔ bɛɛ y'i ka tata sɔrɔ a kɔnɔna na a kana ɲinɛ ka like ka abonner ka partager a k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ